An lamɛnbagaw ana an filɛlibagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka aw bisimila Duba TV ale ni Rafcom plateforme sanfɛla la. Ni an sigilen ye Dogobaru ale kɛnɛ ka fasikɛ jɛkulu olu kɛlen kɔ ka madali kɛ nazarakan cɛɲi na anw bɛna kana bamayɛlɛma aw ye an ka bamanankan jɛlen na. O b'a jira k'a fɔ min bɛ bɔ anw da anw ka bɔn don nɔ tɛ. Walasa ka kɛɲɛ ni bidon ye min ye fasiri gafe caman bɛ an bolokɔrɔ nka bamananw ka kuma don ko tigɛdenguru la kumaba ti ban. An b'a kumaba dɔw tɔmɔtɔmɔ k'o da lamɛnbaa jɛkulu kulo kan ka kɛɲɛ ni bidon ye o la an b'a fɔ k'aw bisimila Duba TV ale ni Rafcom fiɲɛsoro sanfɛla la. An bɛ bi baaraba in daminɛ ni gafe fɔlɔ min ye a bɛ fɔ o ma ko indépendant. Indépendant lamɛnbaaw fasirikɛbaa ka fɔ la a ko an ka taa Cherif Ousmane Madani Ayidara ale kunkanko kibaruya la. Cherif Ousmane Madani Ayidara ni ye ale ko mɛn ale ye Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛmaa don. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jɛkulu bɛ n'a bɛ fɔ ko groupement des leaders spirituels musulmans du Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya o fana ɲɛmaa don. Cherif Ousmane Madani Ayidara ka kɛɲɛ ni duwakun tɛmɛlen ye u ye ɲɔgɔnla diɲɛba dɔ kɛ. Ɲɔgɔnlajɛ in senfɛ min ye Bani Hashimi Ansardine ale ɲɛmaaba a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ nin waati na siga tɛ min na min k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya ka dugu jɛ bɛ Mali kɔnɔ. Gɛlɛya dugu jɛ bɛ Mali kɔnɔ ka sababu kɛ min ye lakanabaliya ye ka taa se min ye da dumunifɛnw sɔgɔ gɛlɛyali ye Bani Hashimi a ka kɔrɔfɔw sera olu bɛɛ lajɛlen ma. Ko nka ko n'i y'a ta ka lajɛ ko n'a gɛlɛyara kuma o kuma a ka kan jamanadenw k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ kɛ sababu ye gɛlɛyaw bɛ se ka basi cogo min na o de hukumu kɔnɔ min ye Bani Hashimi ye a y'a jira k'a fɔ nin ɲɔgɔn bɛnba in a kɛnɛ kan ko waati nataw la ni Ala sɔnna olu na wuli ka se i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu caman ma jɛkulu minnu ni u na tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ olu fɛ ka laban gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin an ka maraba jɛkulu olu ma. O hukumu kɔnɔ Bani Hashimi a y'a jira k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu minnu bɛ yen pouvoir public tɔgɔ la ka taa se société civile ma fo ka taa se bɛrɛbɛrɛtɔw ma ko u na kumaɲɔgɔnya tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min bɛ Mali kan a bɛ se ka basi cogo min na waati nataw la. Lamɛnbaaw n'an bɔra ye an bɛ kunnafoni wɛrɛ min da lamɛnbaa jɛkulu kulo kan o bɛ bɔ gafe min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko l'œil. Bamananw ka kuma don ko n'i ye jɛfurule ja gɛlɛyalen ye ka ndugu kɔni fa nɛni k'a dɔ la k'a dugu yɔrɔ ye kɔnɔ sogolen ka so ye. Nin bɛ tali kɛ kibaruya min na o ye Faransi ale marabaa jɛkulu ka tɛmɛ ni waati tɛmɛnlenw ye o tun ye danganiya ta k'a jira k'a fɔ min ye faso Mali ko u ka dɛmɛ fɛn fɛn bɛ ɲɛsin Mali ma. Ka tɛmɛ ni u ka agence France de développement ye ko o dɛmɛw bɛɛ lajɛlen ko o na ɲɔngiri. Nin kibaruya ninnu bɔlen ka bɛn min ye Mali a marabaa jɛkulu ye olu ma ko bila da girinda la ka sababu kɛ bamananw ka kuma don min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kelenya ko sanga na waati bɛɛ lajɛlen ni dɔ y'i tan a dɔ la kɔni yamaruya b'i bolo i fana k'a tan o tancogo kelen na o de hukumu kɔnɔ min ye Mali ale marabaa jɛkulu ye. Olu laban u nana danganiya ta k'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ Faransi ko a ka dɛmɛ a bɛ tigɛ Mali la a dɔ la a dɛmɛ bɛ ɲɛsin baɲumankɛtɔn minnu ma ni olu ye ONGw ye ko olu fana ka baaraw bɛɛ lajɛlen na ɲɔngiri faso Mali kɔnɔ. Lamɛnbaaw nin danganiya ninnu talen anw ka marabaa jɛkulu fɛ ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ nin duwakun daminɛ ye min ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ mara cɛbɔli baaraw bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se min ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka administration territoriale o baaraw ale a bɛ maa min kofɔ o de ye colonel Abdoulaye Mayiga ye. Dankɔrɔba in a ye ɲɔgɔn bɛn dɔ kɛ min ye tarata don ye n'a tɛmɛna ani association ani ONGw fo ka taa se fondation ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu ɲɛmaaw ɲɔgɔn bɛn tɛmɛna Abdoulaye Mayiga ani olu cɛ. Ɲɔgɔn bɛn in kunnafoni y'a jira k'a fɔ a bilara minɛn kɔnɔ o de ye k'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ Faransi ko a ka dɛmɛ a tɛ se Mali ma ONG mun bɛ baara la ni Faransi ye olu fana ka se k'olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen dalasalo k'a bila hukumu kɔnɔna na min bɛ taa ni Mali a marabaaw ka hakilina ye Abdoulaye Mayiga a ka wulikajɔ a bilara o hukumu kɔnɔ. O taabolo kɔnɔna na min ye danganiya damadɔ olu ta la danganiya fɔlɔ ye min ye o de ye k'a jira k'a fɔ waati nataw la ONG fɛn o fɛn k'e de b'a fɛ ka baara kɔni boloda Mali kɔnɔ a dɔ la kɔni i ka lakodɔn sɛbɛn n'a bɛ fɔ a ma ko récépissé o wajibiyalen don wa min ye sanga na waati bɛɛ lajɛlen n'i b'a fɛ ka baara ɲɔgɔnya tɛmɛ
i ka ONG ani ka dɔn k'a fɔ Mali a cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ la kɔni gouvernement ka gafe min bɛ yen n'a fɔ ko certificat de non gestion o ye gouvernement ka danganiya gafe de ye min b'a jira k'a fɔ e b'a fɛ ka baara min kɛ anw jɛna n'a ye fiɲɛ tɛ a la o b'a jira k'a fɔ baaraw tɛ se ka boloda tuguni k'a sɔrɔ Mali gouvernement a ma jɛn ni a ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ min ye nin ONG ninnu ye fo ka taa se a fondation ma min ye u ka baaraw ani u ka bugunatigɛw olu bɛɛ lajɛlen kan ka sɛgɛsɛgɛ ka sababu kɛ jamanakuntigi waati tɛmɛnenw na kɔrɔfɔ mun bɔra ale da a y'a jira k'a fɔ Mali a jɛɲɔgɔn ye jamana bɛɛ lajɛlen wa jɛɲɔgɔnya in a bɛ kɛ hakɛ damadɔ de kɔnɔ hakɛ fɔlɔ ye min ye Mali ka kelenya a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ labato jɛɲɔgɔnya o kɔnɔna na o kɔfɛ Mali ka sugandili jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na o fana o bɛ labato ka tila jamanaden ka hɛrɛ bɛ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali a bɛ jɛɲɔgɔnya fɛn fɛn kɛ k'a bɛ taa o minɛ de kɔnɔna na lamɛnbaaw n'an bɔra ye lamɛnbaaw hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye nin waati in na an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko indicateur du renouveau indicateur du renouveau fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko an ka taa ɲɔrɔ serifukɛ ale kunkanko kibaruya la Mohamedun Ould Cheikh Ahamala Aidara nin ye belebele amalisiw ka ɲɛma don ɲɔrɔkaw fɛ lamɛnbaaw ka tali kɛ jamanakuntigi a bɛ ka jɔnjɔn min ta k'a di jamanadenw ma ka sababu kɛ baara min kalifal'u la k'u y'a kɛ a kɛcogo la ni o ye médaille de reconnaissance ye dankɔrɔba in ale y'a niyɔrɔ sɔrɔ a ko la ka sababu kɛ min ye anw ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta olu ka jateminɛw kɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ɲɔrɔ serifukɛ k'a bɛ jate i n'a fɔ maa min a bɛ fɔ ma ko maa min balolen don wa jiginnɛ don jiginnɛ min bɛ dɔnniya ani basigi di jamana ma wagati bɛɛ lajɛlen n'a bɛ fɔ ko trésor humain vivant lamɛnbaaw fasirikɛ b'a ka fɔlɔ la a ko nin jɔn in ko a danganiya bɔra maa min yɔrɔ o de ye anw ka ministre de l'artisanat de la culture et de l'industrie du Mali danganiya in a bɔra ale de yɔrɔ wa min ye ɲɔrɔ serifukɛ ale kɔni sugandira ka kɛ o médaille o sɔrɔbaa ye médaille in a ma di ɲɔrɔ serifukɛ ale kelen ma ka sababu kɛ min ye Lasana Sidi Mulekafu Lasana Sidi Mulekafu i k'a dɔn k'a fɔ ale ye farafinfurakɛlaba ye jamana in kɔnɔ jɔnjɔn in a dira ale fɛnɛ ma ale kɔfɛ jɔnjɔn a dira maa wɛrɛ ma o ye Ana Kojo ye Ana Kojo ale fɛnɛ i k'a dɔn k'a fɔ farafinfurakɛla ye ka bɔ Korokaw fɛ ye min ye Mamadu Babu Ɲang ye i k'a dɔn k'a fɔ ale fɛnɛ ye farafinfurakɛla ye fo ka taa se Cheikh Mulekafu ale ye magicien ni o ye komaɲagakɛbaa ye jɔnjɔn in a dira ale fɛnɛ ma min ye Yiriba Jara ye i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya Jakite Aja Yuma Aissata Kebe ale fɛnɛ ye médiatrice socio-culturelle ye Bamakɔkaw fɛ jɔnjɔn in dira ale fɛnɛ ma lamɛnbaaw kunnafoni y'a jira k'a fɔ maanifin n'i ye fɛn k'i faso ye ni faso y'a dɔn i ye k'a bɛ dɔ fara i ka wulikajɔ kɔni kan wa a b'a to tɔ minnu bɛ filɛli kɛ olu na se k'u ɲɛmada i ma waati nataw la ka se ka kɛ waleɲuman kɛbaa ye k'a ta k'a ɲɛsin faso ma lamɛnbaaw n'an bɔra yen sa nin waati in na an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko Nouvel Horizon Nouvel Horizon ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ sibiri tɛmɛlen décembre kalo tile 17 san 2022 min ye parti min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko ADMPAJ u y'u ka lajɛ 18 ni o ye conférence nationale ye o kɔni sigi i k'a dɔn k'a fɔ anw ka maakɔrɔw tɔgɔ la so la ni o ye maison des aînés ye lajɛ in a ye tali kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ san kuturu kɔnɔ comité exécutif olu ye baara mun kɛ fo ka taa se min ye k'a dɔn k'a fɔ section ani mouvement des femmes ani mouvement des jeunes olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka o fɛnɛ rapport olu fɛsɛfɛsɛ o hukumu kɔnɔ Marimaca Jara ale min ye adama a ɲɛmaa ye nin waati in na a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na min ye jamana a bɛ dekun caman kɔnɔ ka sababu kɛ min ye lakanabaliya ale kɔni ɲɔ ɲan bɛ kosɛbɛ n'an bɔra yen min ye da dumuni fɛn o gɛlɛyaw ye fo ka taa se k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye anw ka lafasalitɔnw ni o ye syndicats ye olu ka wulikajɔ k'o bɛɛ lajɛlen gɛrɛndɛ bɛ Mali gouvernement a dala nin waati in na Marimaca Jara a y'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye k'a dɔn k'a fɔ faso Mali a bɛ dabolo min kan
adema ni o ye dideba tɔn ye k'a ka dɛmɛ a bɛ ɲɛsin jamana a marabajɛkulu ma kɛrɛnkɛrɛnyana min ye kolonɛli Asumu Goyita ye a n'a a nɔfɛmaw o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye kalafili minnu bolo d'an bɛ ni o kun d'an bɛ Mali ka waati nataw la Mariamaca Jara a y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna adema k'a na ko bɛɛ lajɛlen kɛ a jɔyɔrɔ ye min ye ka se k'o ta ni kalafili nin kɔnɔna na ka sababu kɛ ko adema ko parti fitinin tɛ lambaw n'an bɔra ye hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye o sibiridon kelen in na min ye bɛrɛbɛrɛtɔn bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CODEM la Convergence pour le développement du Mali u y'u ka lajɛ sabanan kɛ ni o ye 3e congrès ordinaire ye ni congrès ba in a bilara minɛn min kɔnɔ o de ye kɛrɛnkɛrɛnnena parti a ka sigi mun ni charte des partis politiques fo ka taa se parti yɛrɛ ka taabolo ni o y'u ka règlement intérieur ye o y'a laɲini cogo min na k'o de kɛra sababu ye ka sigiba in a sigi kɛnɛ kan sigi a kɛra sababu ye ka biro kura sigi CODEM ale tɔ la ka tila ka musow ani cɛmisɛnw olu tɔ la biro o fɛnɛ sigi ni baaraba in a senfɛ min ye Useni Amion Gino ye ale min ye CODEM a ɲɛmaaba ye a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na ko maa o maa ne de b'a fɛ ka yɛlɛma kɔni kɛ k'a dɔ la kɔni taabolo kɔrɔ i bɛ o de bila ka taabolo kura ta lambaw kunnafoni a bɛ min laɲini o de ye k'a yira k'a fɔ min ye jamana ale marabajɛkulu ye fanga dafirilen kɔfɛ transition min dayɛlɛ la a jirala k'a fɔ nin transition in o kɔni na kɛ transition ye min kɔni bɛ dansigi anw ka taabolo kɔrɔlenw la taabolo mun kɛra sababu ye ka Mali a lasegin kɔ o bɛna taa jɔn a la ko n'i y'a lajɛ hali bi min ye taabolo kɔrɔ olu bɛ ka ye an ka mara a kɔni kɛcogo kɔnɔna na hali bi Useni Amion Gino a ka kɔrɔfɔ a bolila o kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ Useni Amion Gino ale ni CODEM bɛɛ lajɛlen ko u ka dɛmɛ a bɛ transition yɔrɔ bi a bɛ transition yɔrɔ sini wa ni Ala sɔnna faso ko don ko bɛɛ lajɛlen na kɛ olu niyɔrɔ ye min ye k'o ta ko ninnu bɛɛ lajɛlen na lambaw n'an bɔra ye an bɛ kibaruya wɛrɛ min da aw tulo kan o bɛ tali kɛ anw ka chambre de commerce et d'industrie du Mali chambre de commerce et d'industrie du Mali ale ɲɛma Yusuf Bathily ka kɛɲɛ ni duwakun tɛmɛnlenw ye min ye fangatigilamaw olu kɔni ye wulikajɔ a boloda a nɔfɛ a taara laban min na Yusuf Bathily ale n'a kukɛɲɔgɔn maa fila olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna ka don bɛrɛ la nanzaraw ko la nature a horreur du vide n'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲɛma ale kɔni tigɛ dara ka laban k'ale kɔni don bɛrɛ la a dɔ la kɔni a kan ka nɔ labila de wa n'i ye chambre de commerce ale ta k'a lajɛ u ka taabolo ni o y'u ka règlement intérieur ye a jirala k'a fɔ kuma o kuma ni ɲɛma kɔni ni balili kɛra ale ka baaraw kɔni taabolo la a dɔ la kɔni min ye a nɔganda ye o kɔni bɛ jɔyɔrɔ ta lamba o de hukumu kɔnɔna na homme d'affaires Maju Sɛnpara ale sɔrɔ bosoba belebele faso Mali kɔnɔ wa maa dɔɔnin don ale de ye Yusuf Bathily ale nɔrɔ ta nin waati na sani sariya ka tila a ka baaraw la lambaw fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko Maju Sɛnpara n'i y'a lajɛ maa don kabiri san 1990 maa min don a ye wulikajɔ kɔni a boloda faso Mali kɔnɔ a ye wulikajɔ mun boloda o kɛra sababu ye min ye sɔrɔ bosonko ɲuman ka taa se i ka dɔn k'a fɔ baara caman a ye o boloda Mali kɔnɔ o kama maa min dɔnnen don kosɛbɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min a ye maa min nɔna bila ni o ye Yusuf Bathily ye ale minɛna ka don bɛrɛ la novembre kalo tile 23 san 2022 o la sani ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka sigi sen kan nin waati na chambre de commerce a ɲɛmaya bɛ maa min bolo o de ye Maju Sɛnpara ye Bananbakaw ka den lambaw n'an bɔra ye sa nin waati na an bɛ l'œil du Mali ta l'œil du Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya fasirikɛbaw u kɛ n bɛ ka madali kɛ ka ɲɛsin belebele dɔ ma bidon in na min ye Dramani Danbele ye Dramani Danbele n'i ye ale ta ka lajɛ min ye handicapés ni o ye maa lujuratɔw ye olu ka tɔn belebele min bɛ Bamakɔ sigida 3nan na ni o ye commune 3 ye o président do wa n'i y'a lajɛ association a yɛrɛ tɔgɔ ye l'association des handicapés pour la promotion des initiatives locales de développement AHPID Dramani Danbele ale de ye jɛkulu a ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'a fɔ duwakun tɛmɛlen ani i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye kunnafonidilaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka a yɛrɛ ka gɛlɛyaw a n'a ka association ka gɛlɛya olu mada ka laban ka bonyamasigi foliw ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ saga n'a waati bɛɛ lajɛlen wulikajɔ kɛ ka se ka dɛmɛ ɲɛsin association ba in ma
kunnafoni y'a yira k'a fɔ n'i ye Dramane Danbele ale ta ka lajɛ min y'i k'a dɔn k'a fɔ si a bɛ taa san 53 la nin waati na wa maa don a furulen don den 5 bɛ a bolo den fɔlɔ yɛrɛ ale tɔgɔ ye Aïssatou ye ale si bɛ taa san 15 la o yɛrɛ ye defu sɔrɔ san tɛmɛlen an kɔrɔ. Dramane Danbele a ka laseli kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ ale bɛ association mun kunna association wɛrɛ mun kɛ bɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ a fɛ o bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya maa 600 bɔ ɲɔgɔn la wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ u ka kɛɲɛ ni bidon ye o ye jabalako ye ni o ye association ale siège ye ka sababu kɛ min ye mɛrɛn kɛrɛfɛ o kɔni sigiyɔrɔ dɔ din bɛ o ma chambre de métier la ka ɲɛsin Amdala ye ale kaburu do o ma. Dramane Danbele ni ale association ba in a président a y'a jira k'a fɔ o ye fɛn min ye gɛlɛya belebele do ka ɲɛsin olu ma ka sababu kɛ u ka sigiyɔrɔ ka bɛn bɛ nɛgɛkolonw ani yiriw olu kɔni furanjɛw ma a baara a ka gɛlɛ kosɛbɛ. Dramane Danbele a ko ale bɛ association ba min ɲɛmaya la maaw b'a la minnu ka ludura ye senko ye dɔw ka ludura yɛrɛ ye mɛliko ye dɔw ta ka ludura ye yeli ye ni o ye malvoyants ye. Dramane Danbele a y'a jira k'a fɔ a bɛɛ n'a ta ko a tɛ ɲina ka foli di maaw ma maa minnu ye dɛmɛ caman ta k'a ɲɛsin association in ma ka kɔn bidon in ɲɛ o maaw la min ye madame Jaraja Aidara ka bɔ Badalabugukaw fɛ ONG Albarka fo ka taa se k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya baɲumankɛ tɔn caman ma Dramane Danbele a ye foli ta ka di olu ma misalila min ye ONG Albarka a ye foli di olu ma ka sababu kɛ salongo seliba tɛmɛlen min ye bagan 138 ko o dira olu ma walasa u ka se k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ka nisɔndiya dɔ sɔrɔ seli kow la. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ye foli ta k'a di anw ka monsieur le ministre ma Umaru Jara ale min ye ministre délégué k'a dɔn k'a fɔ anw ka ministère de la santé la ka sababu kɛ olu fɛnɛ ye da dumunifɛn ni o ye vivre ye o caman di u ma waati tɛmɛlenw na. Dramane Danbele dɔw yɛrɛ ko dragon belebele in k'a dɔn k'a fɔ maa cɛsirilen don ka sababu kɛ ale yɛrɛ ye lujuratɔ ye wa tɔn in a ɲɛmaa don wa n'i y'a lajɛ a ka baara dan to ye ka sababu kɛ misiri welela don a ka sigida fɛnɛ na n'i y'a sɔrɔ misiri welela a fɛnɛ kan ka di o la kosɛbɛ. O b'a yira k'a fɔ lujura o ma ale bali a ka wuli k'i jɔ. Dramane Danbele a y'a yira k'a fɔ olu ka association ba in u kɛn bɛ ka baara caman boloda a kɔnɔ ni o ye baaradegew ye. Baaradege ninnu kɔnɔna na min ye safinɛ dilan ka taa se da dumunifɛnw dilanni ma min ye bayɛlɛmali fo ka taa se k'a dɔn k'a fɔ menuisier ani mécanicien o baara ninnu u y'o kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ u ka tɔndenw kun wa Dramane Danbele ni o ye président ye a ko a jigi bɛ maliden bɛɛ lajɛlen kan wagati nataw la maa minnu ni ɲumanya kɔni ŋaniɲɛ bɛ u la u k'u hakili to olu ka association ba in na wa gɛlɛya fanba ye min ye o ye jabalako ye ni o ye siège ye. N'an bɔra ye lamɛnbaaw hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye ni waati na an bɛ kunnafoni wɛrɛ min da lamɛnbaa jɛkulu kulo kan o bɛ tali kɛ Médecins Sans Frontières maaw olu kunkanko kibaruyaw la. Kibaruyaw y'a jira k'a fɔ min ye Médecins Sans Frontières ni o ye dɔgɔtɔrɔw ye danfara tɛ dɔgɔtɔrɔ mun ka baara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ko u ka cakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen ko ale kɔni darakila ka tunu n'a ye Gawukaw fɛ yen. Kunnafoni a bɔra polisilakaw ani k'a dɔn k'a fɔ min ye élu ye Gawukaw fɛ yen. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ min y'i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen Médecins Sans Frontières maaw ka baarakɛla dɔ bɛ yen min kɛrɛnkɛrɛnnenya ka kɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 2 ni o ye 2h du matin ye waati min ale kɔni bɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ la k'i kunda yɔrɔ wɛrɛ kan a kɔni ko an darakila ka tunu. Kunnafoni a bɔlen ka bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra min ye Médecins Sans Frontières maaw olu kɔni yɔrɔ. Kibaruya y'a jira k'a fɔ u kɔni u ma sɛmɛntiyali kɛ k'a jira k'a fɔ tiɲɛ don yalima tiɲɛ tɛ ka sababu kɛ u ma hakilina di nin wale kan nka donc ala a kibaruya kɔni a carilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na. Lamɛnbaaw n'an bɔra yen sa hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye nin waati in na an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko indépendant. Indépendant fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko an ka taa maa dɔ kunkanko kibaruya la maa min don astrologue don a tɔgɔ ye Musa Fɔnba ye. Musa Fɔnba ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya san o san ale bɛ kibaruya min di san a hɛrɛ n'a a masuba kan a bɔra a kuma na a y'a jira k'a fɔ ko ɲinan san in na ko min ye Mali a kan ka wulikajɔ caman kɛ ka se ka saraka caman bɔ min bɛ kɛ sababu ye Mali a bɛ se ka kisi kɔlɔlɔ dɔw ma. Musa Fɔnba sankaw ka den a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ n'i ye san ta k'a lajɛ
san ye kalo 10 ani 2 ye nka kalo 7 bɛ san in kɔnɔna na min kɔni da man di Mali la fiyewu ko wa k'a fura ye fɛn fɛn ye o ye sarakabɔ ye ka sababu kɛ ko maa lasɔminen o ye Suba ye. Musa Fɔnba a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min i n'a fɔ bidon in na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i ye lolow ta k'a lajɛ kalo 7 bɛ yen kalo 7 in k'a ye wagatiw ye mun kɔni na gɛlɛya Mali bolo kosɛbɛ a ye wagati mun ko fɔ mois de mars b'o la ka taa bila mois d'octobre la min ye septembre ale ni novembre olu bɛɛ lajɛlen b'a la wa dankɔrɔba in a y'a jira k'a fɔ nin waati na saraka mun kan ka bɔ o de ye saga na waati bɛɛ lajɛlen da dumun fɛnw maaw ka se k'olu saraka fo ka taa se min ye kelenya ani taabolo kelen ka o di ɲɔgɔn ma bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kan ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ye nin waati ninnu na. Lamɛnbaaw n'an bɔra ye an bɛ taa MINUSMA ale kunkanko kibaruya la. MINUSMA n'an taara ale kunkanko kibaruya la min ye o ka banfula bulalamatigiw de casque bleu olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye maaw ye mun kɔni bɔnɛna o ni na maa naani wɛrɛ bɛ yen olu kɔni ye jokini sɔrɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye décembre kalo tile 16 o ye juma tɛmɛlen ye Tɔnbɔkutukaw fɛ yen kibaruyaw y'a jira k'a fɔ quartier min bɛ yen n'a fɔ ko Kabara waati min MINUSMA maaw u bɛ u ka patrouille la ni o ye laraweliw ye ko min y'i ka dɔn k'a fɔ u taara don janjugu dɔ kɔnɔ o don ni janjugu in kɔnɔ min ye maa 2 olu kɔni bɔnɛna o ni na maa 4 wɛrɛ olu jokinna. N'an bɔra ye an bɛ taa SEMA ale kunkanko kibaruya la n'i ye SEMA ale ko mɛn o ye la coordination des mouvements de l'Azawad. Ni waati na kunnafoni y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni waati tɛmɛnenw ye min ye maa murutulenw u ka jɛkuluba ni o ye SEMA ye o kun y'a jira k'a fɔ ko olu b'a ɲini diɲɛma fɛ ni o ye médiation internationale ye ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɔgɔn ye cunni kɛ ka sababu kɛ ko olu ka yecogo la min ye bɛnkan mun ta la bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko accord pour la paix issu du processus d'Alger ko a baaraw a laɲɛnamayali ko sumaya caman don bɛ a la o kama ko olu b'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na min y'i ka dɔn k'a fɔ lajɛ ka kɛ dɔ ka fɔ o kow la kunnafoni a bɔlen ka bi ka ɲɛsin médiation internationale maaw ma min ye Algabas Aka Intala kɛrɛnkɛrɛnnenya na kibaruya in a bɔra ale de yɔrɔ wa a ɲɛsinna maa ma o de ye min ye Algérie jamana ale ambassadeur ye Boujelma Delmi ale y'i ka dɔn k'a fɔ comité de suivi de l'accord o ɲɛmaa ye nin waati na ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin laɲini min bɔra SEMA maaw yɔrɔ ko nin ye laɲini ye donc a la olu kɔni b'a ɲini ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka sababu kɛ n'an ko bɛn a ka na a dɔ la kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka i niyɔrɔ kɔni ta bɛn a ko bɛɛ lajɛlen na wa o kɛra sababu ye min ye SEMA u ye laɲini min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya médiation internationale u kɔni ma i k'a dɔn k'a fɔ kala turu o ko la nin waati na wa wele bilalen don fan 2 bɛɛ lajɛlen ma Mali a marabaa fo ka taa se comité de suivi de l'accord maaw ani SEMA maaw ko bɛɛ lajɛlen ka ɲini kɛ i ka to na. Lamɛnbaaw n'an bɔra ye ale bi an bɛ taa ni kunnafoni ye nin waati na kibaruya a bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye Bamakɔ ale ɲamanko ye. Lamɛnbaaw kunnafoni y'a jira k'a fɔ ni an ma wuli k'an jɔ donc a la min y'i ka dɔn k'a fɔ ɲama ko a degun a barika a bonya bɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ nin waati na o hukumu kɔnɔ min ye décharge finale bɛ n'a fɔ ma ko Numubugu min ye maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ de ka o kɔni ɲamabɔyɔrɔ laban in ka se ka o kɔni labɛn walasa ni ɲama a donna ka bɔ maaw ka soda la ka taa to dépôt transitoire la ni o ye an ka ɲamatonyɔrɔ min bɛ yen olu ye yɔrɔw ye ɲama kɔni a ka badabada toli tɛ kɛ o yɔrɔ la ka sababu kɛ a bɛ taa ye de sani a ka tɛmɛ ka taa i k'a dɔn k'a fɔ a filiyɔrɔ laban na filiyɔrɔ laban bɛ ni o ye Numubugu ye min ye maaw kɔni ka laɲini ye o kow bɛɛ lajɛlen ka sigi joona walasa min ye ni ɲama cɛra a ka se ka taa bila a bilayɔrɔ laban na. Lamɛnbaaw n'an bɔra yen sa an bɛ taa min ye jamanakuntigi colonel Asimu Goyita ale kunkanko kibaruya la ka tali kɛ Mali min ye a ka avant projet ni o ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka sariya sunba o projet o baara mun bɛ senna nin wagati in na ka se ka a baara bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛ min ye décembre kalo tile 19 ntɛnɛn don président Asimu Goyita ale ni k'a dɔn k'a fɔ
maaw ye ɲɔgɔn ye o hukumu kɔnɔ danganiya o taara ka se ka commission dɔ sigi commission min na nin baara bɛɛ lajɛlen tɔ a kɔni kuncɛ ka sababu kɛ avant projet ale bɔlen kɔfɛ min ka dɔn k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw ani lamɛnliw kɛlen kɔfɛ min ye ka se ka gafe in a bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛ ni o ye finalisation ye président Assimi Goïta a ye o décret ta o hukumu kɔnɔ maa 5 o ye président kɔni ka maa yamaruyalen ye nin jɛkulu in a kɔnɔna na min ye maa 5 o bɛ gouvernement tɔgɔ la maa 5 wɛrɛ bɛ yen o bɛ conseil national de transition o tɔgɔ la maa 1 haut conseil des collectivités tɔgɔ la maa 1 o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ conseil économique et social o tɔgɔ la maa 3 o bɛ autorité administrative indépendante o tɔgɔ la min ye maa 5 o sugandi bɛ anw ka légitimité traditionnelle tɔgɔ la fo ka taa se maa 5 wɛrɛ o sugandi bɛ parti politique ani regroupement politique min ye maa 3 o sugandi bɛ organisation société civile maaw olu tɔgɔ la min ye maa 4 o sugandi bɛ anw ka bɛrɛbɛrɛtɔnw ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ centrale syndicale ye lafasali tɔnw olu tɔgɔ la maa 3 o sugandi bɛ groupe signataire de l'accord o maaw kɔni tɔgɔ la maa 2 wɛrɛ sugandi bɛ anw ka force de défense olu maaw tɔgɔ la min ye maa 2 o sugandi bɛ ordre professionnel maaw olu tɔgɔ la ka laban ka maa 2 wɛrɛ sugandi min ye groupement des femmes olu tɔgɔ la maa 2 sugandi bɛ malien mun sigi bɛ jamana kɔ kan maa 2 wɛrɛ sugandi bɛ conseil national des jeunes maaw olu tɔgɔ la an lamɛnbaaw nin bɛ dansigi an ka bidon donkubaro labɛnnen na Duba TV ale ni Raficom sanfɛla la an ye minnu labɛn ka da aw tulo kan n'a sɔrɔ an donna maa mun gasila an bɛ yafa ɲini olu fɛ an yafalen don bɛɛ lajɛlen ma n'Ala ye waati wɛrɛ yira an na an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kura wɛrɛw kɛnɛ kan hakɛto belebele b'an ka foliw bɛɛ lajɛlen kan salila rasul